A sera Chinois jamana na karidon na John Kerry ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata don ni Chinois jamana ɲɛmɔgɔba ye min ɲɛsilen bɛ ciden juguya ma n'o ye Wang Yi ye. Ka sɔrɔ dugukolo nɔgɔlenba 2 b'a ɲini ka jɛ ka fɔ nin kuraya kalo damadɔ ciden juguya nɛnɛ kɔfɛ. Cɛ 2 ninnu ye ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma ɲɔgɔn damadɔ ɲɔgɔn falen ka sɔrɔ ka lajɛ dɔ daminɛ jamanadenw ka masaso la n'o ye bonba ye min bɛ Tiananmen kɛnɛba kan. E ye an teri kɔrɔ ye Wang Yi y'o fɔ John Kerry ye. Min ni Chinois cɛsiriya bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ wa a ma tiɲɛ. Jamana kɔkan ko ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Amérique ciden min bɛ ka taama sabanan kɛ Pékin kabini a kɛra ciden ye san 2021. This could be the beginning of a new definition. Cogoya I b'a dɔn o ye diɲɛ gɛlɛya ye a tɛ gɛlɛya ye jamana 2 fɛ o wale ye bagabagali ye adamadenyaw ma Monsieur Kerry y'o fɔ a ka barokɛla ye ka sɔrɔ duniya kɔgɔduguyanfan maraw dɔ bɛ funteni jugumanba waati dɔ tɛmɛ. John Kerry n'a ka taama bɛ ban Pékin n'o ye arabadon ye o ye wele bila ka kɔrɔtɔ wale kɛ waati yɛlɛma cogoya kan Chinois ni Amérique jamanaw cɛ n'olu 2 ye fiɲɛ gazi bɔbaga ŋana 2 ye dugukolo kan.